kera autaye ni lara du no ya aljina ko kuma shi do aljina no lute afu ni aljina kera autaye ala yoro khalisatan no kera men awiye na magani matowiye fatamanna wal maut aga sayana tasa na kera sadide na ci tuye bar sayabi da ni je harab pe so sayaba ko fe الله أكبر والله يهودية وتسعينة أبدا فيو نفاس وابوكو سو قدمت أيدي وقولوا يفهم من كان قبل بارج يقولوا بو منه على عليمون على يدوني مساي نيرة يعني مغوية ولا تجدنهم نواوني لامون بيكلي نواوني لامون أني ولا قد أتينا وونا لم بيكلين ولا تجدن والله ابن يهودي أوسر واللي مولى نيانيا غلينشي على حياة كدني ما يقع ابن أسر نيجادو ديك تمشي بقى ومن الذين وكان نيانيا غلينشي كبوكت من موكا أشركوا ما منهم فلان أبو يرى يهودي أسر كلمة بأنتا لو يعمر أمنا جنوب سكا الشداء لما سنتين سامبا كلمة علمة كي نوبا يرجع من العذاب كمن كبول العذاب أن يعمر الناس رئيس سامبا كلين شداء موتا رجع العذاب لا على بسيرون علي لمسائي نفني وفهم مبارا أمنا دعايا من يهودي على كرينها ابن السوريا دي على كرينها كجين من النوعية ملك أولا ko jibril de bina nay ko yolu juwe ko jibril yolu juwe ala ko jodi yama mari ga fo man mo ni kera adu wan juwe di jibrila sidna jibril ka inni kamone ka fa fa innahu ikado jibril nazalahu albi qur'ani ala qalbika eduskunga idnillah inalaka janaka yamarukanye قرآن كرتشني في الباي كتابويه بين يدي كتاب منهم قرنانيه قرآن كركنا سراي وبشرى نسجاد للمؤمنين مؤمنون مغو نيكرا جبويه الله تعالى أنا كملكويه أنا ككرويه أنا جبريلايه أنا ميكائيلويه جاد الله تعالى عدوون على جويه للكافرين كافر بلجلنيه والله أو مساء كبوجي إليك كتيم بينات من بين النور وما يكفر ما شد كافر بها أن كبكون نية الفاسقون فناكر فاسقوه يلو كافرين لا يسمعوتما دون لا يدو تعالى لا يدو لا نبذه فريق جمع قلوبه فليه كمنولو لو كفى وكما بلا كافر سوچان بي لا يؤمنون بكم اللمانية ولما اتمنمي شيدن نوما من عند الله كبا على يرونه محمد صلى الله عليه وسلم شيدن من غرچيه الباي كتابويه من يهودي وبلو جما بلو في الليك من الذين كمن مولى اوتوا الكتاب وهي كتاب دي مامو في الليك كتاب الله بيعلى كتابه في لي وراء ظهوري وقطع كفه كم هلو لا يعلمون كم نتعلم صدق الله مولانا العظيم وبلغ على كل شيء عليم لا إله إلا الله واستغفر لنا لا إله إلا الله وتتخيرونا وبالآخر أنزلنا وبالآخر مثل ومحمد رسول ما كان محمد هذا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو ويرضى العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما يوجد رفعه وتتلو شياطين شيطان وبسين كلا على هذا سليمان سليمان لطمت من الله وما كفر سليمان مكاتريا ولكن الشيطان كفروا بالمكاتريا دون بين من المنبع دون
Amerika cogo di min bɛ ala yir'i la se ka bɔ Amerika la min bɛ ala yir'i la o ye juguman ye o ye ajuman ye min bɛ diɲɛ de yir'i la o ye juguman ye dɔnni o dɔnni o de tun an y'a fɔ o ye dɔnnibaw fɛ yen ulamaw bɛ yen ani ulamaw akira lahara dɔnnibagaw ani dɔnnibaga jugu u b'a fɔ ko ulamaw duniya maa minnu ka dɔnni ye diɲɛ de kɔsɔn ye o ye diɲɛ de kɔsɔn ye o ye ulamaw duniya ye lahara ɲinibagaw o ye ulamaw lahara ala y'a tɛ fɔ an ye fana sisan kama sura dɔ bɛ min kɔnɔ a ko ya'lamuna zahira min al-hayati dunya ya'lamuna zahira min al-hayati وهم عن الآخرة هم غافلون. كده كده. مو فيديني من تاع. دون موضوع مو يجي دون بقوي. بقول دون. كير ما يجي بقول دون. مرة كده. هو ده من هو تلوسرو كفيبو لدي. بقول دون كذا. نو فين ما تواجه. Itu lu apa kalau itu ilmu ni. Tapi lah terang. Tapi ما tahu. Ni kaya ilmu ni. Balik jadi kat kawan yang aku. Ya do. Sebab. Ni dah. Sebab. Ni dah. Kau betul. Kalau. Ni dah. Nyeda ya tamaduni. Nyeda ya tamaduni. Nyeda ya tamaduni. Ajira na billahi bisali. Alden na nyeda. Ama guru. Dari kudatala. Itu nak nyari pergi kat Kalpula. Apa semua? Musa kita di Musa. Ira ngol la jeli na. Ala don di lima. Atara ka sense. Kana dun nabillahi Ibrahim duniya la. Kana se ala kira lima. Sallallahu alaihi wasallam. Amma Fatima ta duniya. Ana na koyo la. Jafar Sadiq suna ko ibn Jafar. Ibn Jafar ne. Adel babu jafri yere le dina wuro dina ni wuro ka dan na be ni bona ya da dina ni wuro ka suga plane nya ko bo ina mun na sa na mana kisa ni be jete do sa ni apa yare masake ni na be pe amma tage na astor ci be hera tra wala mam be hera tra be jeme babu ha ala kumu tahu tayna sawi anya fu ya bush ibado don baka to be ako tom ako mun ko ya shinu yo shi mun ngire sa sawi ya warga cha oye ko 14000 masake kumbe bit lenut lebna pe bit lenat lebna ako tuwale diga nye here besoro ala sonoma ala sonoma oyisi nin denmisɛnnin ma kabini a wolola yɔrɔ min kɔrɔ tamasiyɛn min fɔra ye a y'o don a la ale ma don a la a y'i ma don a la masakɛ a fa de tun bɛ o de tun ye masakɛ ye fa ye den kalifa karamɔgɔkɛ in ma karamɔgɔkɛ ye den lamɔ n'a ka hakilina ye diɲɛ bɛ se ka mara cogo min masakɛw bɛ yen u yɛrɛ tɛ diɲɛ mara cogo dɔw ye dɔnnibaga dɔw de b'u kɛrɛfɛ min bɛ diɲɛ mara cogo ɲɛf'u ye n'i ye taariku kalan i b'o dɔn a denmisɛnw bɛ yan minnu ye taariku kalan
wele k'a ladi o ladili kumakan b'an bolo taariku kɔnɔ n'i y'o masakɛ o masakɛ ye a tɛ fari la que diɲɛ taacogo o de b'a kɔnɔ n'a y'a minɛ cogo dɔ a bɛ ɲɛ a bolo n'a y'a minɛ cogo dɔ a bɛ tila a la ni den nana se masaya ma tuma min k'a sigi a y'a sɔrɔ a karamɔgɔkɛ kɛra karamɔgɔkɛ ye a ye yɔrɔ ɲɛnama ɲini bolo quartier kelen nin bolo k'o d'a ma k'o tɔgɔ da karamɔgɔkɛ la k'a yɛrɛ kɛ a bɛ so hakɛ fɛ a k'o bɛɛ fɔ fɔlɔ o b'o dilan ka d'a ma olu bɛɛ dilan ka d'a ma sow d'a ma jɔnw d'a ma a ka mago bɛɛ b'a bolo fo ka taa se karamɔgɔkɛ fatuli ma a y'a ka mago bɛɛ sɔrɔ a la o don turabu dali n'i b'a dɔn i kelen k'i yɛlɛ kelen kɛ lahara lajɛ k'a saraka bɔ foyi t'a la turabu ɲɛnama yɛrɛ a saraka man ca ayi a saraka man ca bolofaya tiga b'a bɔ dɔw ye k'i bolo fa sigi a la o bɛ bɔ i ye don min na ko bolofaya tiga n'i y'a bɔ o don ni dɔgɔkun kɛra ka sɔrɔ i b'a bɔ n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ a taara ba la n'a tɛmɛn'o kan n'i m'a bɔ a bɛ t'i ye misi la bon n'i dun ma misi in bɔ dɔrɔn saraka in ye fɛn min ye a b'i yɛrɛ sɔrɔ foyi tɛ ka dogo adamaden na mɔgɔ mɔgɔ n'i tɛ nkalon tigɛ n'i tilennen don ni fɛn min bɛ n'i sɔrɔ n'i y'i da su fɛ i bɛ sɔrɔ k'a ye a tɛ se ka to la o don o don n'i y'a ye n balila ka n yɛrɛ jiwo bɛ yen ka taa ni ye o don bɛ yen ni masakɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i yɛrɛ ye kurun kɔnɔ i tun bɛ kamana bɔ y'i yɛrɛ ye kurun kɔnɔ kurun bɛ ka boli n'i ye a banna wa man na ala dati alwahi wa dusuri o y'i kisilen n'i bɛ ko min kɔnɔ i kisira n'i sɔrɔla k'a y'i donna misiri kɔnɔ i kisira bon ko b'o cogo la n'i ye i bɛ kulu sanfɛ i bɔra ka bin n'i ye masakɛ ye dɔrɔn o ye masaya bannen fɛn bɛɛ n'a cogo don muso dɔw bɛ yen olu ka ɲi masamɔgɔw t'o dɔn i natɔ ntura fin minnu bɔra ka n'a jɔ n ye n'a gere ye ka n'a jɔ n ye i jawulibagatɔ wulila o ye hɛrɛ baden i bolo sa nturafin an b'a fɔ k'o ye jugu ye o tɛ jugu ye dɛ o diɲɛ ko bɛɛ n'a cogo don bon Nabilayi Sulemani ala tɔgɔ b'u bolo a tun b'u bolo sariyaniya de la sariyaniya o ye dɔnni dɔ de ye olu ka sɛbɛnni Abdulaziz Dabakh Badlaw ka Ali Ibrahima tigi ale de ko olu sisan arabukan na an b'a fɔ kaala a ko kafu ani lifu ani lamu a ko olu bolo lifu in kelen de bɛ kuma fɔ ni lifu kelen sɛbɛnnen o ye ko dɔ kuma fɔlen k'a ba i ye mɛlɛkɛw bɛ kuma alajonw fɛ n'o de ye mɛlɛkɛw bɛ kuma alajonw fɛ n'o de ye sariyaniya kɔni ala kɛra kuma mɛn fo ka se a dan na masitigi dundubatigi ye fo ka sɔrɔ i b'a dɔn bon o la sa ola u ye parifamu dilan anw ka mɔgɔw ye parifamu dilan parifamu ye jumɛn ye kolojan parifamu de kɔrɔ ye ko kolojan fɛn minnu bɛ yen k'u tigɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye i b'a sɛbɛnnen i b'a fɔ ko nin ye Ismaila Adamu ye ko siga t'a la masa n'i y'a minɛ k'i k'a kan n'i tɛ cogo dɔn a la i ni ko bɛ tɛmɛ n'i y'a minɛ k'i k'a kan ni cogo dɔn i ni ko bɛ tɛmɛ ala m'an kisi o ma bon o tarifamu de sa o de tun bɛ Nabilayi Sulemani bolo o de kosɔn o y'o tɔgɔ ko Asma'u Asa Musa
nabila musa ka bere ka tɔgɔ dɔw de kun sɛbɛnnen b'a kan bon tɔgɔ dɔ kun nabila sɔrɔ bolo b'a ka bolo nɛgɛ kan o telephone de kun bɛ yen nabila sulemani ye dingɛ sen k'a don a ka sigiyɔrɔ la a bɛ sigi yɔrɔ min n'ala y'a gundo d'i ma ne y'o ka don yɔrɔ min waraw b'i sɔrɔ yen kɔnɔw b'i sɔrɔ yen hali bi o de kosɔn moridenw bɛ yen a kolojan dɔw b'u bolo u b'a dilan k'a don ndirigibolaw la k'a don sigiyɔrɔ la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen yahudiw y'o ye min kɛ n y'a f'i ye dɔnnibaga ɲuman b'u la juguman b'u la parce que ala ko leisu sawa'an a ko min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun a ko yahudiw bɛɛ tɛ kelen ye a ko dɔw mantonw b'u la olu jɔlen bɛ ala ko ye su ka wuli k'i jɔ ka nafilaw seli ala ye aya min jigin u b'a o seli u bɛ mɔgɔw yaman ni ɲuman ni juguman ɲuman ye u bɛ mɔgɔw bali juguman ma wa yusari'una fil khayrati ni hɛrɛ ko kun bɔra dɔrɔn u bɛ bɛɛ kɔn a la a y'o min fɔ ko ulaika mina salihina olu minnu filɛ olu ye ɲuman y'u la wa minhum man laysu kadhalika dɔw b'o la o de la olu de minnu t'o cogo la diɲɛ bange bɛɛ tigi olu de ye casino bɛɛ tigi olu de ye casino bɛɛ tigi ye yahudiya de ye a bɛɛ a tigi bɛɛ ye yahudiya de ye a patɔrɔnbaw y'olu de ye tuma bɔlanɛgɛ min yera nabilayi sulemani n'o ba sulemani bolo ni bɔlanɛgɛ a tuma don a bolo la n'a y'a don a bolo la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la n'a bɛ don ɲɛgɛn na a tɛ don n'a ye parce que ala tɔgɔ de b'a kan hali ni tubabukan ni ala tɔgɔ sɛbɛnnen b'a la tubabukan na n'a bɛ fɛn n'i bolo i kana don n'a ye ɲɛgɛn na tubabukan ni ala tɔgɔ de sɛbɛnnen b'a la n'o bɛ fɛn n'i bolo i kana don n'a ye ɲɛgɛn na tubabu bɛ ala wele ni kan min cogo min na o wele cogo ɲuman n'o sɛbɛnnen bɛ fɛn na ka d'i bolo kana don n'a ye ɲɛgɛn na ni nabila sɔrɔ bɛɛ ɲɛgɛn na a b'a ka bolonɛgɛ di a ka jɔnmuso ma jɔnmuso ka bolonɛgɛ minɛ ni jɔnmuso ye bolonɛgɛ minɛ n'a taara a ka senja kɛ ka tila a bɛna bolonɛgɛ minɛ ka don a bolo la n'a bɛ taa siamuso fɛ yen jɔnmuso in labɛnnen de bɛ ka bila n'a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ si bɛ taa o de bɛ si a da la a bɛna bolonɛgɛ d'a ma n'a y'i ko k'i jɛ a bɛna bolonɛgɛ minɛ bon ne kelen de fɛ yen musow ka ɲi musow man ɲi musow ka ɲi musow man ɲi ni muso ni ko min se b'i fɛ yen a b'i pese fɔlɔ balanse la k'a lajɛ n'a bɛ bɛn i ma n'a bɛ bɛn i ma a b'o dɔn n'a tɛ bɛn i ma a b'o dɔn n'a y'i ka point faible dɔn point faible yɔrɔ min b'i la n'o lafulen don ni maa bɛ se k'i kurun yen fɛ n'a y'o don i la alahu akibaru o tuma sa o dɔw de b'a fɔ o terimuso ma ne ta o tɛ se ka bɔ ne bolo hali n'a ma min y'a sara parce que a bɛ fɛn dɔ don i la nabila sulemani ye dugu dɔ ci a ye masakɛ faga ka masakɛ denmuso minɛ masakɛ denmuso minɛnen bon fɛn min kɛra u ka sariya kɔnɔ haramu tɛ haramu tɛ nka sa fɛn o fɛn bɛ yen n'a dɛgɛlen b'i n'i taara n'a ye ɲɛfɛ a bɛ taa kɛ haramu ye haramu ta bɔ a kɔnɔ o ye fɛn bɛɛ ye a ko nabila sulemani ma k'a fa kun bɔ da ye k'a k'a fɔ jinɛ sɛtanaw ye k'a fa natɛlen bila ye o ye fa natɛlen bila mun natɛlen ko in de kɛra ka diɲɛ ci natɛlen ye foto tɛ dɛ estati min bɛ dilan yama o de ye diɲɛ wuli an fa adama ni ala ko de jiginna a den bɛɛ kɛra ala dɔnbaga ye fo kabila n b'o de f'i ye tiɲɛnikɛla kelen n'a b'i kɛrɛfɛ a bɛ maa 100 sɔrɔ i bolo ka fara a kan adamadenw ni bɛ tiɲɛnikɛla de fɛ min ni bɛ ɲumankɛla fɛ o ka dɔgɔ a la
Musa kun nana se Nabila Idrisa tɛmɛna a dafalen don diinɛ dafalen bɛɛ ka ale kelen a tun bɛ min kɛ bateau la su ni tile kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ka bateau a kelen ta tun bɛ bɛn o de ma sisan maa 100 ka kɛ sisan ko maa kelen bɛɛ bɛ se k'o bɛɛ ta fɔ bon o bɛ kɛ cogo di ne ko bisimilahi rahmani rahim ne ko bisimilahi rahmani ne ko alhamdulilahi ne ko alhamdulilahi bila ne ko rahmani rahim ne ko rahmani rahim maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin i y'olu bɛɛ fɔ ka tila han i y'a dɔn foyi ma jɛ foyi ma e ta fɔta jɛ foyi ma ne ta fɔta jɛ foyi ma nin ta fɔta jɛ nka sa aw 110 ni ne kelen ta ka taa dakaɲɛ kabako min b'a la o dɔnnen don o ye jumɛn ye o dɔnnen bɛ ni fɛn min ye limaniya min b'a tigi dusukun na o ci la ala dɔn min b'a tigi dusukun na o ci la nin dɔrɔn don nin dɔrɔn de don i b'a olu kosɔbɛ maa kelen ka fisa maa 10 ye maa kelen ka fisa maa 100 ye hali ala yɔrɔ maa kelen ka fisa maa 1000 ye dɔwɛrɛ tɛ nin kɔ dɛ limaniya in don nabila Suleiman Idrisa tɛmɛna ka na se nabila Dawuda ma nabila Nuhu ma a bɛ so ma tuma min a y'a sɔrɔ an fa adamadenw tun bɛ yen den caman tun bɛ yen minnu bɛ alabato kɛ misiri jɔlen b'u bolo u ka misiri jɔlen bɛ u ka misiri o jɔlen bɛ u ka misiri la denkɛ 5 bɛ misiri in kɔnɔ denkɛ 5 n'i y'o kelen bɛ i bɛ kɛ ala fɛ ni ma ɲininka ko wali ye jini ye i b'a fɔ mɔgɔw ye wali ye maa min ni ɲɛ dara maa min kɛ i bɛ kɛ ala fɛ n'a ye i ne bɛ jigin ala kɔ n'u ye ala tɔgɔ fɔ yɔrɔ min miiri bɛ jigin maa min kɛ ko nin ye ala ka jɔn dɔ ye o de tɔgɔ ye ko wali ye kɔrɔ ye den kelen nana sa kelen salen a ko ka natɛli a bila sitani nana don misi kɔnɔ mɔgɔw la ko karisa sara taa natɛli dilan o jiginna dɔ kɔnɔ o y'a fɔ tɔw ye an b'o kɛ mun na ko n'an y'a natɛli jɔlen a hakili na jigin ala kɔ a ma fɔ ye tiɲɛ ye o y'o natɛli dilan ka jɔ sitani ko ko n sago sɔrɔla filanan nana sa o y'o ta dilan ka jɔ sabanan nana sa o y'o ta dilan ka jɔ naaninan nana sa o y'o ta dilan ka jɔ duurunan nana sa o y'o ta dilan ka jɔ a duuru ma dafa a ko k'a banna k'ale sago sɔrɔla a ko diɲɛ tɛ tile kelen ye nin dilara minnu ɲɛna kun min kan olu tɛ to dugukolo kan n'olu tɛ yen don min na min bɛ f'u kɔ n'u t'a dilan kun dɔ olu ninnu ka sira bila wa a bɛ ten de minnu bɛ nana sa dɔnbaga minnu bɛ yen minnu b'a dɔn ko ninnu natɛli dilan kun ye an ka se ka ala bato ye an k'an jija ala kɔfɛ olu binna sa la dɔɔnin o kɔrɔmasuru b'i bolo yan an tun bɛ tafsiri kɛ cɛkɔrɔba min caman tun b'an cɛla an ta caman batura dɛ nka maa ka jɔrɔ n'i kɔ ye n'a ka jɔrɔ n'i laban ye u bɛɛ bannen sa don dɔ la n'u donna misiri la ko ala deli n'u ye ala deli a dɔw la ala deli bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma kɛ sitani nana dɔ den ko karisa dɛ i mana ye i ka dugawu tɛ ka jaabi dɛ k'e ma taa sujudu bi min ye o a ye ko dɔ fɔ ko taa sujudu bi ye ba n'i ye sujudu bi o ye k'i mago fo o kɛrɛfɛ sani ka dugu jɔ o bɛ ɲa o kɛra dɔrɔn o jiginna min kɔnɔ dugu jɛra tigi wulila ka na a n'a nin ye yɔrɔ min kɔrɔ ko ni ala wɛrɛ tɛ ne bolo ne b'o dɔn ala wɛrɛ tɛ ne b'o bato ni e tɛ wa ne bɛna n ka i bato même kungo f'i ye a b'a kɛ ne dugu ma ne muso ye nin de ye n'a y'o fɔ dɔrɔn a mana wuli ka taa so sitani bɛ t'o dilan o ye بلدوك اللهم إن إبليس عبد من عبيدك يرانا من حيث لم نراه وأنت تراه من حيث لا يراك
اللهم قنته منا كما قنته من رحمتك وباعد بيننا وبينه كما بعدت بينه وبين جنتك حتى لا يكون له علينا سلطان. ala shetane e ka jonde jom bi bo shetane o doy ma shetane nye ba on na on nye tala e ala nye ba la ale nye tela shetane nye ba on na on nye de shetane da ala nye be shetane ta ala la o ba mba nye de ga shetane ga jiglet ga na ajigi ka shetane jiglet ga na ha komi ya jiglet shetane re jiglet ga hinela jomi diga ala ga yoro jado on na che komi yoro jado ani ga aljanna ta jomi diga da lu dama na ban sor noy parce que yalla de ko inma sultanahu ala alladhina yatawallawnahu fi hana ga dalu o ma wudde ka minum bi shemaka minum bi shedala ka dalu to lu soro ala ka be sabama durin ni yen fo minge o ya fa ter doye o fa ya ko tanyana o ya fa ter doye misiri kono piye ba minum be ni mo be sara oluye o le sa adam ne o lu be ga bandu mami min do ka du jabira jola o fanga bola awulla ki jodon la misiri dala ako misiri mo o yera sangana de abe wulil bayna ta ka jabi sara kilen be ni o do ni ma mi yem mi jo i ma ko fodi o benya yo ni o foka ba ngo ma ko du yana be ba ke alo fo ki sigi sara do ko mbita de bas mami anana ke machine mo ta ala to fo la ble machine mo ko ala to fo la yo do sene ka bul ni muri ki jo wa anga misri ngone ya anga seliyo ina ya ala to fa de ninde to ba fo ni tin ala to to ga so mono salame be misri bla akere josué ala de fansura tun nongo قال لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا ما دوركم دو الجهود من نسا عندما نمو فيه نتالي وتما لك نتالي كومي نو كلا صوبية كجنيشين ayaso alikama konna fali men natale o de ko yuga juwi anyin na folo ko kan natale rek haram yu folo hala ko ni natale dla al qiyamah do wi wajibe kan ni do wala ni bala krafe natale de blega so sina min bilal meka speaker taballinga ni nyebola ha na taranya fa don la yemo dum mina ba ko ba min bazu wallah bida fo abu fo domi ko ma begi bo ko da ma be sali allahu akbar no fo domi aya sura misri ko la hawla ya bibita nu bita misli yolla ubuga jonu suru ko mangoro wajuri shori ka mangoro yamar dina ko wal gaddo mi burko ta Allahu akbar mi yeju bonga bi dum wara yo be chaka bo to basara ka burko ta ke sunay ko geleya min burko ta li ni bi da du sella ni ba ko ta foka si tlu akela aso de ni ko ta la dro wajibi do mi ka mangoro bi aso de mata salamu nabila sulman tay sa o min ko mbale bulu musode na afwai fa fa na tele dlai fa ma fa bin fawara ala ta do ko wara ba mono na tele dlai muso tora sa na ka jomso ni nabila sulman bora ka sa ka baru garola kiriti garola ana jomso bina sujudu bi fai fan fa da fitini mo be ba bula abu do akana abe bu kungo fo ale ra ba kungo jomso bu kungo fo asu gun bar khiyade na fo nabila sulman ko ko ta yara be do ko sono ma teri min be ni ma o manga di gaso o turi jujuye teri fasiru ni do teri mun be sa Allah taala nya no do ni kaso kono o do ni here o do mi gaso kono e here parce que nous ye fayi ko fe
olu tɛ siran maa ɲɛ olu tɛ maloya ma u bɛ ala ta de dɔn u b'a f'i ye asu fɔra sulemani ko ka n'a sɔrɔ ninnu bɛ asuyudu bɛ jo ye o de b'a bɔra ka taa a ɲɛ bilenni n'i sigi tuma sulemani y'a fɔ a ma sɛgɛ fila la n'i fɔ i tɛ kuma a ko ne bɛ se ka kuma bɛ cogo di mun bɛ dugukolo kan bi n'ala m'a d'i ma mun bɛ dugukolo kan bi n'ala m'a d'i ma ala ye fɛn bɛɛ d'i ma fɛn bɛɛ dilen d'i ma musonin kelen kanu kosɔn musonin kelen kanu kosɔn n'i y'a bila sa ɲɔgɔn 100,000 i b'o sɔrɔ ala tana bɛ kɛ bato i ka so y'aw ye tile 40 de kɛ o bato in na a t'a kalama maaw ka kuma don ko adamaden kunkan kiri b'i la koori ka so i b'a kalama a ka fini min n'a b'o don a kan n'a ka tuubi kɛ yala an b'a fɔ musow ye fini kelen b'i ka so sango an ka bi musow sariyatigiw fɛ yen ko sini muso min ye denbatigi ye n'i bɛ sin di den ma den talen b'i fɛ i ka fini sanuman kelen ɲini ka bila i ka so n'i bɛ seli ni min ye anw t'o fɔ dɛ anw b'a fɔ an ka bi muso bɛɛ ye a bɛɛ fini ɲɛnama kelen ɲini k'o bila i ka so n'i b'a fɛ i ka bato ka minɛ i ka seli n'o ye ala b'i ka bato minɛ a bɛɛ fini ɲuman t'a si la ni ŋaniya ɲuman t'i la n'i ye fini jɛman ɲuman don i jɔlen ni ala tɔgɔ fɔ ka k'o ɲɛ Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah hayya ala as-salati hayya ala al-falah qad qamat as-salat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah ni ŋaniya deni ŋaniya Allahu akbar ko arakan kelen ken hal na be makshi arakan kelen tla jana kishi sani shaytan ngani soro ala to fo jayndi olu ko yan ko fe olu ko k'i kana seli fiye f'a ka sɔrɔ i ya la ilaha illallah dakuru ye dama dɔ fɔ kɔlɔsi wo fɛn o fɛn ni ma adamaden ala bato n'a ye kana don n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ ala ka sanu ma i b'a ala wele ni fɛn min ye o k'an ka saniya inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban aw alimu di taara sa k'a ka fini don a kan na a bɛ ala bato ni min ye o fini n'a bɛ taa ala deli n'a ye ni fini paratatɔ muso o muso n'i ye réglé i bolo minɛ o la ni fini kora n'a nɔgɔra n'a bɛ ko muso o muso n'o ye laadajili ye o bolo tɛ maga a la a ye fini don a kan na ka ala wele ka tilen ka ala deli tubi min na nka n'a ta bɛɛ ala batora a ka so kɔnɔ tile hakɛ min ala y'o yankata ba a la ala kuta bɛɛ kullu dhanbin la yakhlu min masibatin jurumu o jurumu na adamaden b'a kɛ jurumu in ni masibaw de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ o tɛ wuli fiyewu n'ala ɲan'i ma a b'a bɔ i la diɲɛ yan donc ka ko wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum ako wa yafu an kaseeri ni masiba kɛ ni balaw ko kɛ sisan ni jurumu kɛ n'a ye ala tɔɔrɔ masiba dɔ bila i nɔfɛ o masiba min filɛ n ye mura in na ala ka bana masiba dɔ n'a y'a ci ma kosɛbɛ mura kɔni n ye mura yɛrɛ minɛ dɛ ala ka masiba dɔ n'a y'a ci ma kunkolodimi min filɛ masiba dɔ n'a y'a ci ma o kunkolodimi min b'i minɛ o de bɛ jurumu yafa i ye jurumu dɔ de kɛ i tamatɔ sen talon na o ye jurumu yafa don fɛn o fɛn n'a b'i sɔrɔ n'i bɛ fujuru n'a ye o bɛ ye jurumu yafa ye n'a b'i fɛ o ye a fɛ musa ala ko wa yafu an kaseerin a bɛ yafa caman ma a to o kɔlɔ b'i la sɛdina ali ko kuranɛ kɔnɔ a ko aya min bɛ yen dugure a y'a to ta mandinekurakaw ye 5000 bila ko k'a bɛ bolomadɛmɛ a y'o so bila don jumɛn bɔn awɔ
Allah dina biya ana diga an ka abaya abana wasana koledo ubar magaton nana aba kite aba au refe ni sahamu mbina ni min tara daare la akara so man ni mun na dan ma bo de be ke fere ya famu ya o ni mun na gaw na na ay dora na ko grupo yo wa jugru di ko yo ka deme ala sabe so ma Allah wajibi ni ma ko do ke fosi awa ale taara ala sɔnna ma ala ko k'i ala fadi kuta musow ye ala kuta min k'i ka so n b'o kɔlɔ b'i la i bɛ fanga min kɔnɔ n b'a bɔsi la a ye bonya min d'a ma fanga n'a dawula yɔrɔ fɛn o fɛn n'ala y'a dawula d'i ma ale de b'a bonya da i kan n'i yaadara ale kunna dɔrɔn dawula in d'i ma fɛn min na dɔɔni min na o bɛ to i bolo dɛ nka dawula in bɛ ta ka bɔ i kan ala de b'o kɛ ala de b'o kɛ a nana muso fɛ k'a bɛ don ɲɛgɛn na a ye bololanɛgɛ di jɔnmuso ma jɔnmuso ye bololanɛgɛ minɛ ala y'a jigin jiri sɛtan min kɔnɔ a k'i yɛrɛ kɛ nabila sulemani sawura ye parce que i tɛ se ka fɛn fɔ ala k'a jigin kɔnɔ maa tɛ se ka foyi k'i jugu la fo ala k'a jigin kɔnɔ de n'ala b'i fɛ ala bɛ banamini i n'i jugu cɛ i k'an ka sɔrɔ ni min a b'u ɲinɛ a bɛɛ kɔ n'o n'ala banni na i bɛ minɛ ni min a b'u hakili da jigin a bɛɛ la k'a kɛ cogo ni o ye wuli nin ye kayida de ye ala bolo nin ye kayida de ye ala bolo salamu aleykum salaam ayiwa basta i y'a faamu a jiginna sitana in kɔnɔ a y'i yɛrɛ kɛ ni bila sulemani sawura ye kari ye muso kɔngɔ bololanɛgɛ muso ye bololanɛgɛ minɛ ka bɔ ka d'a ma a y'a don a bolo la i kɔrɔ yɔrɔ b'i kɔrɔ ala y'a hayiba d'a kan i kɔrɔ parce que hayiba in bololanɛgɛ o de bɛ bololanɛgɛ de la bololanɛgɛ la i ka silamɛya yɛrɛ ka sinsin mankan ma wuli n ko bololanɛgɛ don ala kɛra bololanɛgɛ min b'a ala kɛra bolo la اللهم يا مسبب الأسباب هو آتيناه من كل شيء سببا من كم بتعود بالا من اللي في نيفو نيفورا نما فاجي منو نما حديث كتاب ما بتاج الجامع ودين الوصولي ابو هنا كلا بولنا ينغو ما بولا manto ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la bɛɛ dafara ciw kira fatura a muso ma bololanɛgɛ in tiɲɛ ta a ma di a mɔden ma n den ma tiɲɛ ta n ka kun ka di an ma fatumata ma bololanɛgɛ in dira ne bɛ Seydina Abubakar ma ka bololanɛgɛ t'o bolo maa ma ko k'i bɛ muruti yɛrɛ o ye laada kɔrɔ ye maa min ko kunna don min n'a ntanyana i b'a sɔrɔ bisiba minnu bɛ kɛrɛfɛ kelen kelen b'a fɛ k'i kun bɔ dɔw y'i kun bɔ sabaw fara ɲɔgɔn kan olu koron k'u don olu ma se ka bɔ fo ka taa ne Seydina Abubakar ka waati ban Seydina Abubakar fatulen Seydina Umaru sigilen o bololanɛgɛ in dir'o ma o y'a don a bolo la silamɛya ye yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ ale tile la Farisi bɛɛ minɛna ka Romain bɛɛ minɛ ka Égypte minɛ o ka sa dan n'u y'o se diya o ye bololanɛgɛ di Seydina Usmanu ma bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fana la gouverneur sigira muruti ma se ka kɛ n'i ko i muruti u bɛ kun na o ye diɲɛ cogo ye ni walayi ni mɔgɔ t'an b'i nɔfɛ i sigi don o don ko balawu t'an ɲɛsin min ma kosɛbɛ a bɛɛ n'a ka kɔnɔna hami don o de kosɔn kira tun bɛ dugawu min k'i ne ko k'e t'o kɛ k'e tawhiditigi ye e b'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la
ibi yɛrɛ sɔrɔ kaso la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nin ka san 12 a ye san 12 ni kalo 6 de kɛ a ye san 12 bɛɛ kɛ Seyid Usman bulanɛgɛ in b'a bolo la kana kalo 6 daminɛna ka kalo 1 k'o la ka kalo 2 k'o la ka kalo 3 kɛ san 12 ni kalo 3 kalo 3 nan ban tuma sa a wulila k'a bɛ taa a ka mara yaala yɔrɔ o ɲininen don masakɛ fɛ n'i ye maaw mara a bɛ ɲini a wajibi ka t'i don o la a wulila ani mɔgɔw bɛ a y'a daminɛ Madinɛ kɔnɔna la fɔlɔ a ye Madinɛ yaala a nana jɔ Biiri Arisi da la a ye kɔlɔn min fa yahudiyakɛ bolo ka silamɛw lafiya ji san na a ne jɔ o dɔ da la a bɛ kɔlɔn a dalen bolo dalen bɛ kɔlɔn kan kun kan k'a bɛ ji lajɛ bulanɛgɛ tilara kɔrɔ wululu pulu a bɛ ji rɔ nka bulanɛgɛ binna ji la sabaw y'i waraka ka jigin ka kɔlɔn fan bɛɛ lajɛ k'a bɔgɔ bɛɛ labɔ a ma ye o kɛra kabini o kɛra don min cari manton ko donna ɲɔgɔn na a fɔra u danna fɔlɔ jɔnni yɛrɛ la u y'a fɔra ale yɛrɛ la fɔlɔ k'ale faga kafiri ma faga dɛ silamɛw gansan ko daminɛ de y'o sa dɛ n'a fɔra suratu Nuuri kɔnɔ ko man kafara ba'da ala ko wa'ada Allahu alladhina amanu منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضي لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمرا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك نياسو اسلامي تنبلبو ومن كفر بعد ذلك an bɛ kitabu min kan n'o b'an bolo sawi maa fɔlɔfɔlɔ min ye kafiri yɛrɛ o ye Qatalatu Usman Seyidina Usman fagabagaw Seyidina Usman fagabagaw ayiwa silamɛw a ko kɛra nin cogo de la kow cɛnna nin fana ka fanga nabila sɔrɔla la fanga sitana y'a minɛ min kɛ a nana sigi mɔgɔw cɛrɔ ma sɔbɛ a la sɔkɛw maa ma sɔmɛ a la ka tile 1 kɛ ka tile 2 kɛ ka na se tile 10 ma ka na se tile 20 ma tile 20 selen sa mɔgɔw commencera ka ɲugu kiiri tigɛ ta la ni kiiri min nana a tɛ tigɛ Dawuda kiiri ye dɛ a b'a tigɛ n'a yɛrɛ ka hakilina ye asiw minnu ye ko dɔn olu bisimilahi alazam bɛ olu minnu bolo olu de commencera sa ka sɔmi u ye ɲɔgɔn ɲininka ko dɔ taara dɔ ma ko Dawuda den ka nin kiri fɔ ɲɔgɔn ye k'aw ye mun faamuya la dɔw kɔni non n kɔni ma foyi faamuya nin na anw kɔni ma foyi faamuya nin na an t'a nin sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ u tora o de la Nabili Sulemani fana bɔra a bɛ ka yala mɔgɔw de la ko ne de ye Sulemani nka maa t'a dɔn fato b'i yɛrɛ kɛ maaba de ye o ye fato cogo ye maaba b'i kɛ o sawura de ye a tora o munumunu salo de la ka taa o munumunu salo la ko tile 40 nana dafa tile 40 dafara don min komi a nana kɛ a bɛ taa jɛgɛ mɔnɔw de nɔfɛ ka jɛgɛ n'u ye mɔni kɛ a b'u ka jɛgɛw ta u ye ka na sugu la u bɛ jɛgɛ d'a ma o y'a to ka balo ye a bɛ balo na halala ye a bɛ balo na halala ye don min ala bɛ ka hinɛ a la sa sakirima de fana maa min n'a y'a dɔn ko mɔgɔw bɛ yen ka suma fɛ ale bolila ale bolila ale ko i mana ye masaya ko bulanɛgɛ in ko tɛ wa ko tɛna don maa bolo la bilen a ye bulanɛgɛ min kɔnɔ na fo kɔgɔji duma yɔrɔ a y'a duma a tɛ se yɔrɔ min fiyewu a ye bulanɛgɛ fili a ye bulanɛgɛ fili bulanɛgɛ pulu ji rɔ jɛgɛ dɔ y'i kun bɔ i kɔrɔ ka n'o kunu jɛgɛ min y'o ta k'o kunu Nabila Sulemani ka ko kan ka ban don min ale ye baara kɛ o jɛgɛ minɛbagaw ye an b'a f'i ye ne tunu m'a f'i ye n ko dangadenw bɛ hɛrɛ sama ka na di dugawu den ma dangaden bɛ hɛrɛ sama ka na di dugawu den sigilen ma an b'o fɔ aw ye tuma min ni ala y'a kɛ ka mɔni sera ka jɛgɛ in minɛ a bɛ taa mun kɛ ala n ye jɛgɛ dundun ka na tun sigiyɔrɔ la u bɛna jɛgɛden 2 min d'a ma kelen bolo bɛnna kelen in ma
bula daga ni mo daga beno bulu beno ma ka kele wala faroka ayum na kufu kata dini ka woro ka tulusa abina yira ala figa ala min kudari fe ko lo bana bi groupe la ni ngono ga fara dura bulana ya bora buru ayi pura kan de folo ayi pura ka joshi ka do abulla di ko ga nyo sura kuna shima yegle anana ninge begit na ka fumbe agwa ko sakhul mani maddi be min sakhul mari ko be bini ako jire shetano ma abina amma nayi sisa jire min ka gele te ma no ngulo de adama din mama wala ñoo fe siranye parce que abiga gunno do idalu babulo na ko ka be fengila be sila mani mama e groupe kele to ibora femina o fene be sila ima buru de ma bze burla aye ni sarabna buru de ki kaw ibora buru de la nde ni kaida de ibora femina femina be sila nino wula uyaje ay diraw nakama zwami kabita ya ba ya kumbe kabita ya ba ya kumbe kabi suri ka ju ya kumbe ya fara nyonga karana ako me fengela madili ka temala ku ka fara kono dese e fara dese ku ga ne jilo ko kaka ne jilo ko mbeke jine ka na tabla abeke ni kando de wallahi yoro alisa sisan an bɛ wagati min na ala tɔgɔw bɛ yen ni zon dɔw y'a sɔrɔ marifakisɛ tɛ se k'u dɔn bere tɛ fɛn k'u la jurusɛ tɛ se k'u minɛ nka ala jɔnw bɛ yen olu bɛna jurusɛ minɛ o b'i minɛ an bɛ gijo u y'a dɔ minɛ ye ko jurusɛ tɛ ka kan danfaraba yɛlɛ la alimami gijo yɛlɛ la a ye k'u kana di jurusɛ a ye jurusɛ natɛ a y'a sɛbɛn k'u ka oui jurusɛ ka ca fɔlɔ min kɛ a kulula biyewu ayi a ma dilan fɛn o fɛn bɛ yen adamaden bɛ se ka ko dɔ dilan wa adamaden bɛ fɛn min dilan dɔ bɛ se ka tiɲɛ ayiwa u y'a fara kɔnɔ bɔ u ye fara kɔnɔ bɔ k'a da fara kɔnɔ ko n'i b'a fɛ maa ka fɛn ka si sɔrɔ a bila fingɛni na n'a ma tɛ si kɛnɛ ma ni fiɲɛ t'a kunna n'a bɛ se so de kɔnɔ o tigilamɔgɔ de bɛ si sɔrɔ ale Sulemani y'a dun ka farakuru dɔ dɛsɛ k'o da o nɔnɔ la ka wa asanna lahu aynal ifri yadɔ o tigi y'ale de ye o sulaji dira ale de ma u ye sulaji yele k'o kɛ k'a kɔli k'a kɔli ɲɔgɔn na a jalen tuma k'u ka taa fili baji la u taara fili baji la o yɔrɔ bɛɛ sa nabila Sulemani ka so natali ye i t'o y'i ɲɛ la ɲɛ ko tulotigɛ bɛ fali sɔnni hali m'an bɛrɛ sababa ma bon ala tɔgɔ minnu tun bɛ yen yahudiyaw y'o de ta ju tɔnw bɔra o de la o yahudiyaw dun k'o de ye kɔrɔtɛ bila alakira la yahudiya de y'a kɛ u b'a ɲɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan n'u bɛna taa kɛlɛ la sisan u ka aramuludalaw b'a lajɛ maa joli kan ka taa nin kɛlɛ la n'u ko maa tan ni kelen walima maa kɛmɛ ni maa tan ni kelen a banna kɛlɛminɛ jumɛn ka d'u ma n'u yɛrɛ la u b'o f'u ye u kan ka bɔ don min u b'o f'u ye u kan ka bɔ lɛri min u b'o f'u ye ala dɔnbali yɛrɛ dɔnbali ko bɔ dun fɔli ko o ye musirikuya ye dɛ k'o ye bidaa ye mobili y'a caman kun ci wallahi ala jɔn n'u y'i bilasira n'i bɔra la u ka dugu k'i mɛn lebi faraba alikal qur'ana laraduka ila mahadin i bɛ taa o taama kelen na ka segin ka na ko n'i ye min dabili i yɛrɛ ma dɛ bon denmisɛn si t'o kan bi mana a jɔ zebaya y'i dɛmɛ
deme na se bi fa don avion ni avion bi ta ba bu ga don fi ni ga don fi avion mo po ya abu bo ya ki shin parila avion mo pa Abidjan ki shin parila ibe do no no fle yanno ha iga do mo ita ida Abidjan ka avion ma ko na bi so ra tani mbakati Allah ana dawala la do kan fa ni man bala ju man bala to mo fe so ma fle to ni man do babula am se go ni no jume yiri doni ma be yiri do ni fo ite kala yiri be bo kasro yi ka kanfo ni yiri bo ko minga bana minga ma na yiri soro ba bo kene ya yi ma kanfo yiri bo ko minga ma ni o sara yiri ma bo kene ya meta yiri bo kan do be ne bo fi hal na so ni ya sa so babulu hal ni ya sa so babulu ne bo fi ni bita yiri o yiri bo ibe yiri la ko ni salatu ya ko la nabi sallallahu alaihi wasallam ni o kibe ibe muru bi ga tire abba allahumma salli ala rashi saba kasro ga tire no kala do yiri bi kana ya allah ma ya di o be fo to la do ko ni ma fa vola la ma je ne me do la be fa mina am ta stone ne ka bo wol ma am jil de ka kan ga so ka da so ko ma yiri gwanza kazanya me bisika mo fora yiri bi bulo yiri be mbulo yiri ne ba yiri do ba ko ba se ba yiri bo nyi bilo do ron da ika isara jume na fo ba ka sara da ma be yiri mbo ka dime be da na o ba mi ta so ba ka e ko na yiri ndi andro na yiri ni mai be yiri ndo ika da ko na allahumma salli abane be kana alma be da sara ba mo ni wala da jana de ngasa faida bala kuma ka don nkan ni mai aywa ngada يعلمون الناس شيطانه بمولى الدنيا أسيرا كرتلا وبول الدنيا فنا انزل ويفهم من جي على الملكين ملك فلكا ببابل بيتسم بابل دغولا بابل ابي راك نترانجو على Nabi ama aba akuru abina ka to akogodi Allahu akbar malaka kilen dubai haruta wa maruta kilen dubai maruta wa ma yuallimani malaka flain dem ma shila dunya min hadith ma kilen shila كتافات لما يكون من يقصو انما نحن انما امن فلا اتناتو او يجرى بندي ايوه ني سونا ني امي كلام فكر من ني سونا كلام دي كان كافر انا كلامي ما بفهم كلام ملك فلان بلو يفرقون ما بفرق لك به لفميه بين المرء ادم دينچه وزوجه انا فرمسوچه سو بسوره ده ما كرسو كنا على ربو بسوره لا كسب لو بداني وجسا بلوكو دوني امام بوبولو نتو تو وسو دا جوماندي مش كيف فازنا ate mala ma min lablan sa ko ala re mon to nya ko en ko to di wa ma hum qaradatu makka bi darina min ahdi ma kilin toro bagay bihi ni qarate illa bi idnillah fa nakrana lak jay on dala jera magma mala labla ni ma do ka bi labla min do de ni ma do ka dala bi labla misali sila ni ko sili wa bisila sili nuyi bon abala jenu desra bidun ido do ka pata so ka so be do nyengo no mami imara do ka nyengo no ka bodron asra be asri masali ta folo na e but madra bisro sila ne kera fene do nu masali ta ta ka ala tofo ko so do be masa ala tofo ka ira tanga nai o te sili ko la seli ko nyinne no fen fena dina kono
o ye seli dɔrɔn de ye nde maa bɛ se k'i ka zikiri bɛɛ kɛ ka sɔrɔ seli t'i la kosɛbɛ tarika la fiqhu tarika yɛrɛ kɔnɔ ni muso bɛ hayida la a bɛ se ka lazimu kɛ a ye fɛn fɔ ye nin dɔnni tɛ cɛ sɛbɛ a ye min bɔ nin si la i bɛ cɛ ka cɛ a fara parce que ni denmisɛnw fila bɛ taa ma muso an bɛna tawafu naamu kan ka taa waati min muso bɛ don hayida la ka bɛn o ma n'a nana fɔ i b'aw k'i ko i ko i ka fini don i kan na i ka labɛn i ka fɔ ka na seli dɛ seli dɔrɔn i tɛ seli i tɛ tawafu kɛ nin fila o dɔrɔn de seliji in de bɛ nin fila dɔ la n'a bɔra o la i bɛ arafa dɔ kɛ i n'i ka wolojeli i n'i ka règle i n'i ka janaba a ka ɲi foyi t'i la i bɛ safadi mɔrɔwa caman kɛ i n'i ka wolojeli n'i ka hayidajeli foyi t'i la a bɛ minɛ i bɛ ka dugawu bɛɛ kɛ ala b'a bɛɛ minɛ sɛnɛya kɔni ɲɛ bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn seli ani tawafu nin dɔrɔn bon o don hali e mɔden min n'i ma kɛnɛya i tɛ se ka seli ta i ka zikiriw kɛ i n'i ka zikiri a bɛ jaabi n'i ma kɛnɛ i tɛ se ka seli ta i bɛ zikiriw kɛ ni buguri b'i kɛrɛ tɛ man kɛ Allahu akbar wa ŋa maaw bɛ fɛn kalan fɛn min n'o bɛ u tɔɔrɔ lahara wala yanfa'uhum n'o t'u nafa n'o ye kɔrɔtɛ ye o de kosɔn n'i ye kɔrɔtɛtigi n'i teri don a kalan a ɲini k'a k'i kalan ala kullu fannin ilmuhu awla min jahalihi fannin o fannin i b'a kalan kɔrɔtɛkɛ la n'i y'a kalan i kisi a tɔɔrɔ ma kisirom Allahu akbar wallahi yahudiyaw y'a dɔn laman k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni lam libtida'i de ye mu'allaqa lima qablaha wa man mawsula liman k'a fɔ mɔgɔ min ishtarahu ni maa min ye kɔrɔtɛ de sugandi maa min khalaqin a ma wuli nin yɔrɔ la lahu o tigilama ye ila akhirati lahara dun Allahu akbar fɛn cɛ juguyara saraw anfusahum u y'u yɛrɛ kun feere bihi ni fɛn min ye n'o ye kɔrɔtɛ baara kɛli ye n'olu kun kɛra ya'lamuna n'u kun b'o dɔn u tɛna sɔn u ka laban o cogo la a mana kɛ yahudiyaw amanu n'u limaniya ni n'o imani kuranɛ ye n'u kun siranna Alahu taala ɲɛ baraji min bɛ taa di u ma min indillahi ka bɔ ala yɔrɔ khayrun o de da ka di u la ka tɛmɛ u ye diɲɛ min sugandi u yɛrɛ ye nin ye n'olu kun kɛra ya'lamuna n'u kun b'o dɔw kun n'o sugandi ni ya ayyuhal ladina fɔlɔ ye a 86 de bɛ kuranɛ kɔnɔ nin y'a daminɛ ye n'o jaga seri da don fɛn fɛn ka jugu adamaden i ka ɲɛmɔgɔ alimamini la ilaha illallah an ka karamɔgɔ kɛ min ni jaga seri bɛ o de kun kan mais an ka karamɔgɔ alimami o i naloma ye o ala ye maa min bila i ɲɛ ala ko cogo di yaw mɔgɔw maa minnu limaniyara la taqulu a kana fɔ a ka n'o iman ma ra'ina k'a fɔ an ka naloma ni de bɛ fɔ yahudiw yɛrɛ ta ma fisa ni sisan mɔgɔw bɛ min fɔ a ma Allahu akbar aw k'a fɔ de unzurna e ka filɛli kɛ ka n'anw ma silamɛw aw muminun b'aw yamari aw ka lamɛnni kɛ fɛn na u b'aw yamari ni fɛn min mɛnni ye lazama bɛɛ lil kafirina kafiru ye n bɛ maa dimi maaw t'a nata kafaru maa minnu kafiriyara kabini kitabuya dungɛli olu t'a nata filankafo n'o ye makankaw ye olu t'a nata an yunazila min khayrin hɛrɛ kelen ka jigin aleikum aw silamɛw kan ayi kafiri t'a fɛ hɛrɛ kelen ka jigin silamɛ kan kafiri modèle bɛɛ min rabbi
يختص من أراد ما كرجره ناك هنا مما مياجا الله تعالى ذو الفضل اللي بسمانتيا دونجي سمانتيا منو كابو أمنا دو آية منا آية بيجي من بالا الناس تقول من سوكم بالقرآن كنوا أي رأي كبابو يا يريد أن نفسر وتعدى أنت مين من الكتاب المكلين كلا البخاري مونتا المسلم مونتا ولو بكا فوكو قرآن لا كون ناس قلتها لكم منصور أرجو كون ناس قلتها لكم منصور لا إله إلا الله ما ننسخ فمن يولي كابني آية لا أو ننساها والمنان يمي بارا ياخرو كوقت ورما كنو نانيو كأنبنا بخير نفين يمين قفصا كتب من كيري ولا كان ولا عمر نفين يمي يعني غني نافري كان توي أفا أسلما يمي نامو فوي لكم دينكم ولي دين نمان سوكودي سلامو كافو كافر ما هو كدين بابلو ما دين بامبلو وفرق الدو مثلا بان آية نحن نقول لك أبوي مما صدر مكتبا ندو كيرا أو تاي ni lara du no ya aljina ko ko ma do aljina ko lolu te afu ni aljina ka rawtaye ala yoro khalisatan no kere men awiye na matani ma tawiye fatamanna al maut aga sana tasa no kera sadide na chi tuye bar sahabi na de ni jehar pe so sahaba ko fe aslam Allahu akbar والله يهودية وتسعينة أبدا فيو نفس وابوكو سو قدمت أيدي وقولوا يفهم من كان قبل بارج يقولوا قوم منه على عليم على يدوني مساي نيرة مغوية ولا تجدنهم نواوني اللام بيكلي نواوني اللام أني ولا قد أتينا واونا لم بيكلين ولا تجدنه والله ابن يهودي وصر واللي مولى نيانيا غلينشي على حياة كدني ما يكا ابن أسرول نيكادو ديك تمجين بكا ومن الذين وكان نيانيا غلينشي يكابوكا تمموكا أشرفوا ما منهم فلما بيرا يهودي سوكلم بانتا لو يعمر عمنا جنوب زكا الشداء لما سنتين سامبا كلمة علما كي نوبا يرجع من العذاب كمن كبول العذاب أن يعمر الناس سامبا كلمة شداء موتا رجع العذاب لا على بصيرون علي لمسائي نفني وفهم مبارا أمنا دعايا منا يهودي على كرينها ابن السوريا دي على كرينها كجني من النوايا ملك أولا كو جبريل دبن الناي كل يولجوه كل جبريل يولجوه على كجودي يا مريكا فو من مو ميكرا أدوان جبوه لجبريل سيدنا جبريل إني كمونك صا فإنه إكاد جبريل نزله الذي قرآن جري على قلبك إدسكونغا بإذن الله نالك جناك يا مركانية قرآن كرتشنية في الباي كتابوية بين يدي كتاب منهم قرنانية قرآن كركنا سرائي وبشرى نسجاد للمؤمنين مؤمنوية مغو نيكرا جبوية الله تعالى أناك ملكوية أناك كروية أني جبريلاية أني ميكائيلية جاد الله تعالى عدوون على يجوه للكافرين كافر بلد يلنيه